sɛbɛnfura bɔlen kɔfɛ l'Amérique jamana maaw fɛ ka yira k'a fɔ Karim Keita mun ye jamanatigi kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ ke ale nɔ yera i ka dɔn k'a fɔ yuruguyurugukow la ani adamadenya hakɛw olu burujalikow la ka yira k'a fɔ a nɔ minɛlen don o kɔfɛ ntɛnɛn tɛmɛnen mun ye l'Amérique jamana ka lasigiso min bɛ Bamako olu ye kunnafonidilaw wele ka o ko ka o pereperelatigɛ o la sa mun ye Karim Keita ye ale ma a makun nin ko in na fewu sabula o kɔfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɔra ka i ka dɔn k'a fɔ a hakilinata ka a di nin ko kofɔlen in kan a y'a yira k'a fɔ ni ko min kelen filɛ nin ye a kɛra ka sɔrɔ ale Karim Keita ale ma ɲininka k'a dɔn n'a nɔ b'a la wa ni a nɔ t'a la wa a tun ka d'a ye a ka ɲininka mun ye a fɛla ye a ka tiɲɛ ye a ka se k'o fɔ nka o ma kɛ o kɛra sababu ye mun ye bɔlɔlɔsiraw ani sira wɛrɛw ye bi maa caman bɛ ka ale Karim Keita k'ale tɔgɔjugu fɔ a tilala ka yira k'a fɔ ni ko minnu fɔlen filɛ ka ɲɛsin ale ma ale nɔ t'a la bi ale nɔ t'a a la sini wa i ka dɔn k'a fɔ ale dalen bɛ a yɛrɛ la wa a dalen b'a la k'a fɔ cakɛda wɛrɛw minnu bɛ l'Amérique jamana kɔnɔ ani a kɔ kan olu na baara wɛrɛ kɛ ka yira k'a fɔ ale Karim Keita ale nɔ tɛ nin ko kofɔlen ninnu na Karim Keita ka fɔ la hali sɛbɛn bɔra ka yira k'a fɔ k'ale nɔ bɛ yuruguyurugu la ani adamadenya hakɛw olu burujali la ko o sɛbɛn kofɔlen in kɔnɔ siga caman de bɛ o ko in na o la sa a ka fɔ la a ka kan ni siga bɛ ko la a tigi ka ɲininka wa n'a tigi ma ɲininka ni siga b'a la a man kan a ka yira k'a fɔ ko a tigi nɔ bɛ nin ko kofɔlen na wa ale Karim Keita ale nɔ t'a la bi ale nɔ t'a la sini wa ale jigi dalen b'a kan k'a fɔ don n'a nataw la i ka dɔn baara wɛrɛw na boloda l'Amérique jamana yɛrɛ fɛ ani cakɛda wɛrɛw fɛ minnu b'a yira k'a fɔ ale Karim Keita ale nɔ tɛ nin ko kofɔlen in na o kɛra Karim Keita kɔni ka jaabi ye ka ɲɛsin l'Amérique jamana olu ka nin sɛbɛnfura in ma ani u ye kunnafonidilaw wele lajɛrɛ min na Bamako Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako